Ayiwa, an ni yantuma Maliba fɔli kɛnɛ kanubagaw, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo Maliba fɔli kɛnɛ kan, k'aw bɛɛ lajɛlen danse. An ka foli bɛ aw ye, aw minnu b'a abonné an ka page YouTube ni an ka page Facebook la. Halisa a ye taga ɲɛ, a k'u partager walasa mɔgɔw k'u abonné page YouTube ni page Facebook la ka kunnafoli jɛlen sɔrɔ. Ayiwa, bi an wulila ka se an ka belebele dɔ ma ni zikiridala don. An tɛna a ko bila dagirida la bilen, an bɛna yɔrɔ d'a ma, a b'a tɔgɔ ni a jamu fɔ an ye ani ale yɛrɛ ye jɔn ye. Ayiwa, ani tile ne ba. Kɔri baasi tɛ yen? I ɲuman nana an ka kɛnɛ kɔnɔ. Ayiwa, i bisimila Maliba fɔli kɛnɛ kan. Ayiwa, n'a tɛ kɛ baasi ye, n'i bɛ sɔn ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an lamɛnbagaw ye ani e bɛ bɔ yɔrɔ min na. Ne tɔgɔ ye Mayimuna Tarawele ka bɔ Yirimajɔ. N sigiyɔrɔ bɛn bɛ Yirimajɔ ma. Ayiwa, san 5 ni karante la. Ayiwa, Mayimuna Tarawele, i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ. Ayiwa, i bɛ baara jumɛn kɛ? Ne bɛ zikirida de kɛ. Ayiwa, aw yɛrɛ ni maa kanubagaw, ale ka baara ye zikirida de ye. O de y'a to an sera an ka belebele min ma bi, zikiridala don. Aw na ɲininkali caman sɔrɔ a ko kun kan ani aw na jaabili fana sɔrɔ. Ayiwa, ne ba, i Tarawele, anba. Ayiwa, an bɛ taa ni ɲininkaliw ye, n'a tɛ kɛ ma baasi ye. Ayiwa, an ka ɲininkali fɔlɔ, o ye nin ye: e donna zikirida la cogo di? Bon, ne donna zikirida la, zikiri ka di ne yɛrɛ ye k'a kɛ, a kanu bɛ n na n k'a kɛ, o de ye n don zikirida la. Ne donna zikirida la, ɲinan kan ka taa san 20 ye. N bɛ kɔɲɔ kɛnɛw kɛ, n bɛ denkundi kɛnɛw kɛ. Donc o hukumu kɔnɔna na, o de kama n donna zikirida la. A diyara n ye, n tɛ n siya ti dɔnkilida ye, fasiya tɛ, n basiya tɛ, a kanu de bɛ n yɛrɛ la, o de ye n bila zikirida la. Ayiwa, aw yɛrɛ ye faamuyali sɔrɔ nin na, an lamɛnbagaw. Mayimuna Tarawele, a donna zikirida la, ɲinan ye a san 20 ye, ani a ye dɔnkilida in kanu ka don a la. Ayiwa, halisa an bɛ taa ni ɲininkaliw ye o zikirida in hukumu kɔnɔna la. Mayimuna, yala i ye alibamu dɔw bɔ fɔlɔ wa? Ayi, n ma alibamu bɔ fɔlɔ. I ma alibamu bɔ fɔlɔ? Ayi, n ma alibamu bɔ. Nka an bɛ se k'a dɔn min y'o bali? Bon, ka da baara yɛrɛ cogoya kan, ko min n'a kuma ma se, a ti karaba ka kɛ. Degun kama, an ma se ka alibamu bɔ fɔlɔ, nka ŋaniya kɔni b'an kɔnɔ k'a bɔ. Ayiwa, baasi tɛ. An b'a fɔ ko halisa Ala k'a nɔgɔya, ko Ala ka album bɔ ka a se don i la. Ayiwa, an bɛ taga ɲɛ. I n'a fɔ i y'a fɔ kuma daminɛ na cogo min na k'i bɛ denkundi kɛnɛw kɛ ani mariage kɛnɛw, yala i bɛ se k'i da don dɔw la ka olu ɲɛfɔ an ye? Awɔ, ne bɛ denkundi kɛnɛw kɛ, n bɛ mariage kɛnɛw kɛ. Fɔlikɛlaw bɛ n wele a la, n b'a kɛ. Ni mɔgɔ t'a kɛ wa, ne yɛrɛ de bɛ taa n ka kɛnɛ sigi n yɛrɛ ye, ka n ka fɔli kɛ n yɛrɛ ye ka wuli. Bon, kɔɲɔ kɔnɔna na, tiɲɛ na, gɛlɛya dɔ nana n sɔrɔ a la. N ye baara ninnu fɔ a ɲɔngirila dɔɔnin k'a sababu kɛ degun ye, parce que diɲɛ baara o baara, ni b'a la, hɛrɛ b'a kɔnɔ, gɛlɛya b'a kɔnɔ. Donc an bɛ wagati min na sisan kɔni, fɔli ka suma an bolo dɔɔnin, nka tiɲɛ na, n ma baara in kɔni ma jɔ. Ayiwa, faamuyali sɔrɔ olu la. Tagalen ɲɛfɛ, an da na don gɛlɛya yɔrɔw la, aw na faamuyali sɔrɔ. Kunpan bɛ aw minnu na, kunpan na bɔ aw la. Halisa i Tarawele, an bɛ taa n'i ye halisa dɔnkilida hukumu kɔnɔna la. I ma album bɔ, mais a ka di kanubagaw ye i ka dɔnkili kunkurunnin dɔ da walisa u k'a dɔn Mayimuna Tarawele, a bɛ se a ka baara la wa a b'a ɲɛdɔn. An bɛ i lamɛn nin wagati la. Salamu alaikum, silamɛw ke salamu alaikum, bisimila. Salamu alaikum, Mamadu tanu na ki salamu alaikum. Salamu alaikum, Haidara kanu na ki salamu alaikum. Salamu alaikum, Jitanu kanu na ki salamu alaikum. Salamu alaikum, silamɛw ko salamu alaikum, bisimila. Aa, o diyara. Hakili la aw ye Mayimuna kan sɔrɔ nin wagati la. Aw minnu b'an lajɛ, an tɛ sɛgɛn k'aw fɔ halisa k'a ye taa ɲɛ k'aw abonné an page YouTube n'an ka page Facebook kan. Ni mɔgɔ mago bɛ kunnafoni la ka nin émission in sponsoriser, an ka nɛgɛjuru sira, o bɛ ka tɛmɛ duguma nin wagati la. A ye nɛgɛjuru sira ta, kunnafoni jɛlen na d'aw ma a wagati yɛrɛ la. Ayiwa Mayimuna, dɔnkili jara. An bɛ taa ni ye halisa ni ɲininkaliw ye. Yala nin baara in kɔnɔna la, zikirida in baara kɔnɔna la, I ko k'i y'a daminɛ a bɛ san 20 bɔ. Est ce que e bɛ se ka a danfara fɔ an ye min bɛ ani dɔnkilidata tɔw cɛ? Parce que an b'a mɛn nin ye zikiri ye, nin ye rap ye, nin ye jeli dɔnkili ye. Danfara jumɛn bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ? Alhamdulilayi, o ɲininkali diyara n ye. Danfara bɛ zikiri ni fɔli tɔw cɛ. Fɔlɔ fɔlɔ, danfara tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ, parce que fɔlɔ la, zikiri tun bɛ fɔ ni jiduni ni filen de ye, ka filen biri duguma k'a kɛ gita ye, k'a fɔ ani jiduni ni filen. Mais sisan, piano donna na. Sisan, zikiri sen dɔ bɛ yen, n'i b'a da, n'a fɔli daminɛna, sɔnni i ka dɔnkili lamɛn, a bɛ kɛ kɔnɔ ko misiri yɛrɛ de don, k'a sɔrɔ zikiri de don. O danfara de bɛ sisan zikiri ni fɔlɔ zikiri cɛ. Ayiwa, faamuyali sɔrɔla o yɔrɔ la. Mais est ce que yala aw minnu ye baara in daminɛ a mɛnna, mun ye gita ni filen ninnu bɔ a la, e yɛrɛ hakilina la? Bon, ne hakilina la, diɲɛlatigɛ ye fɛn dɔ ye. Bamananw ko ko ni diɲɛ yɛlɛmana, k'i yɛrɛ ka yɛlɛma a nɔfɛ. O de nana ni piano ni bito ninnu donni ye a la. Depuis kunfɔlɔ mɔgɔw y'u don a la, n'an y'a ye an karamɔgɔba la, n'o ye Arasili Sali ye, ale ye piano k'a ka zikiri la, ka gitari k'a la, ka file k'a la. Donc Solomani Jara nana wuli, ale kɔ ni piano ye, ka piano don sanga na zikiri la. Piano ka sanga sɔrɔ zikiri la, o sababu bɔra Solomani Jara de la. Ale de ye piano k'a kɔrɔ. Donc ale ka piano kɛli a kɔrɔ sisan, o kama piano ye sanga sɔrɔ ka don zikiri la kosɛbɛ, ka fɔlɔ ta in k'o bin. O yɛrɛ kɛra sababu ye sisan, hali n'i taara ni gita ni jiduni ye denkundi kɛnɛ kan k'i b'a fɔ, i ti sanga sɔrɔ tant que piano in t'a la. Jati, faamuyali sɔrɔla o la. Mais e yɛrɛ hakilina la, o yɛlɛmali ninnu tɛ kɛ baasi ye aw ka dɔnkilida in kɔnɔna la? Bon, an y'o question k'an karamɔgɔ la, a y'a yira an na k'olu ti haramu ye baara ninnu na wa. Donc o kama an ti baara foyi k'an kunfɛ n'an ma ɲininkali kɛ k'a dɔn, k'an bɔ fili la, ka sɔrɔ k'a kɛ. Ayiwa, an b'an profiter o siratigɛ la. Ladilikan b'i bolo ka di i denw ma ani dɔgɔnin minnu fana b'i kɔ dɔnkilida in na sira fɛ? Wa ne bɛ ladilikan mun f'u ɲɛna halisa, zikiri, n'i b'a da, a da ni Ala tɔgɔ ye ani maabaw tanuni. Kana fɛn kɛ zikiri kɔnɔ mun t'a dɔ ye. I n'a fɔ an bɛ dɔw fana ye, n'u taara zikiri fɔyɔrɔ la, u b'u to zikiri da la ka artiste dɔw ka dɔnkili kɛ ka zikiri kuncɛ n'o ye wa. Misali la, ni ne ye dɔ fasa ta sisan ko n b'a da, n b'a daminɛ ni zikiri ye ka taa laban ni Jɛnɛba Sayi ka dɔnkili ye, ka taa laban ni Sangare ka dɔnkili ye, o man ka kɛ zikiri kɔnɔna na. Ne ka faamuyali la, n'i ye min daminɛ, donc to o kan, o de cɛ ka ɲi zikiri kɔnɔ. Ayiwa, a faamuna. An bɛ ɲininkali dɔ sɔrɔ o kɔnɔ. Yala est ce que jɛkulu b'aw bolo, n'a y'a sɔrɔ aw bɛ ka kɛlɛ kɛ o ko hukumu kɔnɔna la, walisa aw yɛrɛ ɲuman Ala tɔgɔ bonyani don, Ala tanuni tɔgɔw don, donc walisa o ko bɛ se ka ban cogo min na? Jɛkulu b'an bolo. Minnu b'an ɲɛ, n'o y'an ka zikiri cɛkɔrɔbaw ye, n'o ye Arasili Sali ninnu ɲɔgɔnnaw ye, olu delila ka kuma a kan ko an ka to zikiri kɔnɔ, an kana bɔ zikiri kɔnɔ ka ko wɛrɛ ta. Wala. Ayiwa, faamuyali sɔrɔla la. Hakili la, an lamɛnbagaw ni an kanubagaw, aw na faamuyali caman sɔrɔ zikirida hukumu kɔnɔna la bi wulada in na, an n'an balimamuso Mayimuna Tarawele ɲɔgɔn fɛ. Halisa an ma tila i la fɔlɔ, an bɛ taa ni ɲininkaliw ye. Yala zikirida in baara kɔnɔna la, est ce que i ni mɔgɔw ye dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ? Awɔ, ne ni mɔgɔ ye dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ. Ne ni Asan ye dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ. N'a jɛla fana k'a ka son 2 kɛ ɲɔgɔn fɛ, n'o ye Asan Sangare ye, zikiri Asan. Ayiwa, o faamuna. Donc i ni Asan ye featuring kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc ko Asan ka foli bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la, ko a ni ce a ka baara la. Ayiwa, an bɛ taa ni ye halisa o baara hukumu kɔnɔna la. An b'a dɔn zikirida in kɔnɔna la, i ni mɔgɔ caman bɛ baara kɛ. Halisa i ni mɔgɔ dɔw ɲɔgɔn bolo bɛ ɲɔgɔn bolo baara in kɔnɔna la? Ayi, ma mɔgɔ ni ma ni mɔgɔ ma jɛ o ma k'a fɔ ko n bɛna fara groupe dɔ de kan ka baara kɛ, n ma o groupe créer. Halisa o hukumu kɔnɔna la, yala studio b'i bolo, manager b'i bolo minnu bɛ k'i dɛmɛ nin baara in kɔnɔna la? Ayi, o mɔgɔ tɛ n bolo fɔlɔ. Ayiwa, welewelekan bilalen don bɛɛ ma yɔrɔ. Ayiwa, aw bɛɛ lajɛlen welelen don ka na aw balimamuso dɛmɛ, olu minnu bɛ taa sanga ni wagati ka aw ɲɛnajɛ, ko kanubaaw bɛɛ kelen kelen welelen don ka na aw balimamuso dɛmɛ. Ayiwa, Mayimuna Tarawele, Maliba fɔli kɛlɛ kan, an ka kumaw ka ca dɛ. Ayiwa, an bɛ taa ni ye halisa ɲininkaliw hukumu kɔnɔna la. Yala i ko i bɛ mariagew kɛ, est ce que fɔlikɛla kɛrɛnkɛrɛnnenw b'i bolo ka nin baaraw kɛ? Fɔlikɛlaw bɛ n bolo, fɔlikɛlaw bɛ n bolo, piano fɔla bɛ n bolo, bito fɔlaw bɛ n bolo, jiduni fɔlaw bɛ n bolo. Ayiwa, ne fɛ ka ɲininkali dɔ k'e la. An b'a ye piano fɔlɔw ni bidon fɔlɔw bɛ taa ani jidunu fɔlɔ, mais n'i ye orchestre ta k'a lajɛ, i b'a sɔrɔ piano ni guitare ni batterie b'a la, o bidon ninnu jatelen tɛ. Mais olu jɔyɔrɔ ye jumɛn ye zikirida in kɔnɔna la? O jɔyɔrɔba de b'a la, parce que ɲɛnajɛ tɛ se ka san sɔrɔ n'olu t'a la tuguni. O kama u jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ. Ayiwa, faamuyali sɔrɔla a la. Mais bidon fɔ in ni jidunu fɔ in, laada de don aw bolo wa? Bon, komi a daminɛna jidunu de la, o de kosɔn an ma jidunu bɔ a la. An y'a daminɛ jidunu de la, donc mɔgɔ man ka fɛn kɔrɔ bɛɛ bila wa. Ayiwa, donc denmisɛnnin minnu bɛ ka aw kɔrɔ, aw kɔrɔmuso lamɛn nin wagati la, ani aw ba, ko fɛn kɔrɔ bɛɛ tɛ bilata ye. Ayiwa, an bɛ taa ni ye. I y'a fɔ kuma daminɛ na ka ban ko i ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ, mun fana sɔrɔ baara in kɔnɔna la, n'i bɛ se k'i da don a la dɔɔni, an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na. Diɲɛ baara o baara, gɛlɛya b'a la. Fanɛ, baara foyi tɛ yen ni gɛlɛya t'a la. An ye gɛlɛya sɔrɔ, an ye gɛlɛya sɔrɔ, a ka ca. Gɛlɛya dɔ ye mun ye? Baara kɛli courage bɛɛ la, dɛmɛbaga t'i la, o ye gɛlɛya belebeleba fɔlɔ ye. Halisa an b'a fɔ an kanubagaw de ɲɛna, u k'an dɛmɛ. An mago bɛ dɛmɛ de la ka se ka an ka se ka bɔ dibi la k'an bila yelen na. O de ka d'an ye kosɛbɛ. N'o kɛla, dɔ bɛ bɔ an ka degun na. N'i y'a mɛn artiste, dɛmɛbaa ɲuman de b'i la. Mɔgɔ caman bɛ dɔnkili da, a sababu ye dɛmɛbaa ko de ye. Ni dɛmɛbaga t'i la, i tɛ se ka taa ɲɛ. An b'o o dɛmɛ ɲini kɛ an lamɛnbagaw fɛ an'an kanubagaw fɛ, o bɛ diya an ye kosɛbɛ. Ayiwa, faamuyali sɔrɔla o la. Aw minnu bɛ an lamɛn sanga ni wagati bɛɛ, aw kanubagaw bɛ tɛmɛ plateau in kan, u bɛ dɛmɛ ɲini aw fɛ sanga ni wagati bɛɛ. Aw minnu bɛ zikirida kanu kosɛbɛ, ko a ye sɔn ka aw kanubagaw dɛmɛ, sabula Ala ta ni tɔgɔw de don. A ye n'a ka dɛmɛ don u ma walasa baara in bɛ se ka yiriwa cogo min ani baara in bɛ se ka taga ɲɛ. Wele welekan dalen don aw bɛɛ lajɛlen ye. Ayiwa, an bɛ taa ni ye. N'i ye gɛlɛyaw kɔni fɔ baara la kɔni, yɔrɔ nɔgɔya dɔw b'a la. I ye nafa ni nɔgɔya minnu sɔrɔ baara in na, n'i bɛ se k'o fana ɲɛfɔ an ye. Alihamudulila, an ye nɔgɔyaw sɔrɔ a la, parce que an bɛ baara in kɛ waati min na, an bɛ dɔ sɔrɔ, alihamudulilayi. Fɔlɔ, an ye nafa sɔrɔ a la fɔlɔ, o y'a sɔrɔ zikiridala ma caya. Zikiridala cayala, ni min ma clip bɔ ka son bɔ, i t'i lamɛn. Donc mɔgɔ minnu bɛ clip bɔ, olu de dɔlen don. O la duguma mɔgɔw, olu dɔlen tɛ. N'i ye clip bɔ ka son kɛ sisan, i b'i lakodɔn. O gɛlɛya dɔ de b'an ka taa. Alihamudulilayi, an ye nafa sɔrɔ a la. N ye nafa sɔrɔ, n ti Ala fitinin waleya fiyewu. Ayiwa, o faamuyara. Donc halisa an bɛ welewelekan da ko u kana dɛmɛ don aw ma halisa, walasa nin baara in a bɛ taga ɲɛ cogo min na. Ayiwa, an bɛ taga ni ye halisa ɲininkaliw kɔnɔna la. Yala ko bolodalen jumɛnw b'i bolo i ka nin baara in kɔnɔna la don nataw la? Bon, ko bolodalen mun bɛ n bolo, a kɔni ka di n ye n ka son kɛ ka clip kɛ. O ŋaniya bɛ n kɔnɔ. Kɛlɛ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la, an dɛmɛbagaw, u k'an dɛmɛ. A ka di n ye ka son bɔ ka clip bɔ. O de bolodalen bɛ n bolo, ni Ala y'a fanga diya fani. Ayiwa, an b'a fɔ ko halisa Ala k'a nɔgɔya ani Ala ka a fanga don i la. Amina. Ayiwa, Mayimuna Tarawele, an bɛ ka sɛnsɛn ka se an ka kow kuncɛyɔrɔ la. N b'a dɔn an tɛna sɔn ka i bila ka taa ten tɔ. Ɲininkali fitinin min bɛ yen nɔ, yanni an ka ɲininkali laban k'i la, o ye an ye kuma in bɛɛ fɔ k'a ban, i da tunna mariagew la, mais an ma i ka concert ko kuma mɛn. N'a y'a sɔrɔ i ye concert dɔ kɛ, yala n'i ma concert kɛ, ni min y'a bali, n'i bɛ se k'o fɔ i kanubagaw ye. Alihamudulilayi, n ma concert kɛ. Tiɲɛ na, n ma concert kɛ depuis n ye baara in daminɛ. N ye min fɔ, o kelen de don. A bɛɛ ye lakodɔnbaliya de ye. N'i lakodɔnnen don, i bɛ se ka concert kɛ, mais n'i ma lakodɔn, i tɛ se ka concert kɛ. O de ye a concert kɛbaliya yɔrɔ ye, o yɔrɔ de ye fan ye. Ayiwa, ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan, ni dɔnkilida in bɛɛ lajɛlen kan, i bɛ baara wɛrɛ kɛ min ni dɔnkilida tɛ kelen ye? Awɔ, alihamudulilayi, n bɛ feere kɛ sugu kɔnɔ. O faralen don dɔnkilida in kan n fɛ. Ayiwa, o fana ye publicité. Aw ka dɔnkilidala ni o ye ka zikiridala Mayimuna Tarawele, a bɛ fini feere fana kɛ sugu kɔnɔ. Hakili la, Maliba fɔli fana kɛnɛ kan yan nɔ, an fana tɛna tanya finiko la yɔrɔ. Ayi, a ti ntanya fiyewu. Ayiwa, baasi tɛ. A ti ntanya. Ayiwa, an b'a fɔ halisa ko aw minnu bɛ fɛ ka an ka nin émission in sponsoriser, nɛgɛjuru sira bɛ ka tɛmɛ dugu ma. Welewelekan dalen don aw bɛɛ lajɛlen, aw kana ka émission in sponsoriser. Ani an tɛ ɲinɛ aw fana kɔ, aw minnu bɛ abonné an ka page Facebook ni page YouTube la, k'aw bɛɛ lajɛlen ni ci. Yanni ka kumakan laban d'i ma, i tɛ dɔnkili kunkurunin da, o kɔ i ka folikan di i kanubagaw ma. Inshallah. I ni ce de, Fane. Numu fanɛ ko ne nan'i ka wele lamɛn. Numu fanɛ ni bonya ni diyara n ye. I ni ce numu fanɛ yo. I ni ce ne ko fanɛ wari ko don. Ko ne nana Maliba plateau kan. Ko ne nana jigiya plateau kan. Ko ne nana hɔrɔnya plateau kan. Fanɛ mori i sara bɛ Ala bolo. Fanɛ mori i sara bɛ kira bolo. Jigi ɲuman de ne nana ka bɔ i la sa. Wa wa wa, dɔnkili jara. Ayiwa, nin ye anw numu fasa ye. Numu minnu bɛ k'a filɛ nin wagati la fana, aw bɛɛ lajɛlen welelen don k'an ka kɛnɛ sponsoriser ani k'aw ka dɔnkilidala dɛmɛ. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen. Ayiwa, Mayimuna, i Tarawele, Nse. Kumakan laban jumɛn b'i bolo ka lase i kanubagaw ma, ani folikan laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Maliba fɔli yɛrɛ fana ma? Awɔ, folikan laban min bɛ n bolo, Ala ka Maliba fɔli taa ɲɛ. Amina. Si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman bɛ Maliba fɔli bolo, Ala k'o d'an ma. Amina. Jugu ti banna na, Ala kana jugu san aw la. Ami ami. Ala k'aw lakana. Amina. Ala k'aw sankɔrɔta. Ami ami. Sami ye Ala kira sankɔrɔta, Ala k'aw sankɔrɔta. Ami ami. Sami ye Mamadu jidi, Ala ka n'aw jidi. Ami ami. Ka tila ka bɔ k'an kanubagaw bɛɛ fo ko nin y'u ka zigiri mayi de mankan ye. U k'an dɛmɛ Ala ka diɲɛ yɛrɛ ye, u k'an dɛmɛ u se damayira la, ko anw tɛ se ka san sɔrɔ fewu f'an kanubagaw. U k'an dɛmɛ, an ɲɛbagaw a n'an filɛbagaw, ko u k'an dɛmɛ k'an kɔkɔrɔma don an ka baara in na, k'o bɛ diya an ye kosɛbɛ. I fanɛ. Ah, merci beaucoup. An bɛ i yɛrɛ fo, i sɔnna ka na an ka plateau kan. Maliba fɔli kɛnɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka foli b'i ye nin wagati la. Ayiwa, an sera an ka émission kuncɛyɔrɔ la. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo ko aw k'an bɛn wagati wɛrɛ.